Balimaw, an ɲa kuma très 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 urgent et très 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 bonne nouvelle. Balimaw, an bɔra ka information dumanba dɔ sɔrɔ ko Mali sɔrɔsiw bɛ ka frappe kɛ Nioro du Sahel fanfɛla yɔrɔ la. Bon, dɔw ko ko Kayi b'a la, mais an bɛna ORTM mɔgɔw ka fɛn kala, an bɛ jɛ k'u lajɛ ɲɔgɔn fɛ. An b'a fɔ ko bravo à l'armée malienne, an ka soutien bɛ Mali armée. An y'o de fɔ toujours, an tɛ sɛgɛn, an tɛ ɲina. Ni mun kɛra, an bɛ bɔ k'o fɔ maliyɛnw ɲɛna. Fɛn fɛn n'a kɛra kɛni, an b'o yira dɛ. O kɛni, an ka soutien bɛ armée fana ye tuguni ka da kan. Et Segu sira, an y'a mɛn ko tigɛlen don toujours. Vidéo dɔ bɛ, an bɛn'o fana yira u la. Mais armée bɛ ka baara kɛ, an bɛ armée encourager. Minnu bɛ k'a fɔ ko blocus bɛɛ wulila yɔrɔ bɛɛ la, ne m'o sɛbɛn ne Mali, ne m'o sɛbɛn ne armée ka page sanfɛ. A y'aw kɔlɔsi o rumeur la quoi, parce que dɔw bɛ ka yɔrɔ libérer n'u daw de. Mais vraiment, an bɛ armée fo. Ni armée ko ko yɔrɔ libérer la, maliyɛn bɛ. Mais minnu bɛ ka Facebook vraiment, minnu bɛ Facebook, a y'aw kɔlɔsi u ka kumaw la dɛ. Armée kɛni baara kɛ, bɛɛ ka armée soutenir. Voilà, an bɛn'o bɔ k'o yira la. ORTM ye mun bɔ, n bɛn'o yira bɛɛ lajɛlen na. An ka jɛ k'o lajɛ. Des terroristes et libérer quelques otages. Pour plus de détails sur cette opération, je vous invite à suivre les explications du chef d'état-major. Ko a ye o yɔrɔ min fɔ, o ye Nioro du Sahel de fɔ dɛ. Bon, a bɛ se ka kɛ Kayi b'a la. An ka kuma tɔ lamɛn. De route A y'a lamɛn dɛ. terroristes et libérer quelques otages. Pour plus de détails sur cette opération, je vous invite à suivre les explications du chef d'état-major du poste de contrôle tactique avancé de Nioro, le colonel Gilbert Diarra, et le témoignage d'un otage libéré par les FAMA. Ils sont au micro de notre correspondant Moussa Diakité. Les groupes terroristes, on va dire coupeurs de route, ont voulu menacer le trafic sur les axes menant à Nioro du Sahel. Awa, ko Nioro du Sahel, ko sur les axes menant à Nioro du Sahel. Bɛɛ ka kuma in lamɛn dɛ. Voilà, n b'a yɔrɔ nasigi kɔfɛ dɔɔni. Nioro, u bɛ ka Nioro ko kuma de fɔ, mais an bɛ vidéo tɔ lajɛ ka laban fɔlɔ. Menacer le trafic sur les axes menant à Nioro du Sahel. Un tel événement s'est produit. C'est l'intervention des vecteurs aériens qui a permis d'effectuer des frappes sur plusieurs sites où se trouvaient ces groupes terroristes-là, dont l'endroit où se trouvaient les éléments séquestrés. Donc vers 23 heures, suite à ces frappes-là, les chauffeurs, les conducteurs, les apprentis et tous ces passagers qui ont été séquestrés, j'allais dire comme ça, il y a quelques jours, et qui ont exprimé leur satisfaction suite aux actions des FAMA. On les a conduits dans leur domicile, accompagnés de la patrouille nocturne. Et nous voulons rassurer la population que l'armée est dans une posture offensive toujours. Nous sommes là et nous veillons au grain. Et vous avez vu ces derniers temps, c'est des patrouilles que nous faisons sortir. Hein, sur presque tous les axes. Hein. Donc nous disons aux gens de vaquer sereinement à leurs occupations. Je pense que les hautes autorités sont à la tâche pour que désormais ces frappes-là soient régulières. An tun bɛ dugu gɛlɛman de kɔnɔ et puis degun min tun b'a kɔ, an yɛrɛ tun y'an jigi bɔ an yɛrɛ la presque, an tun y'an jigi bɔ hali autorité kan quoi. Mais an nana ye vraiment, an ye limaniya ta k'an sigi n'a kɔ. Cet enlèvement nous avait beaucoup découragés. Dɔrɔn u y'an mɔgɔ. Nous étions dans cinq véhicules, tous arrêtés. Cette frappe nocturne réalisée par l'avion des FAMA nous a réconfortés. Cɛla la awɔ. Ça nous a libérés. Sɔgɔmada 9. Nous saluons les FAMA. Baara in taabolo. Vraiment, la satisfaction est de taille. Kɛcogo ɲana. Vive les FAMA. Kɛcogo. Voilà, aw bɛɛ lajɛlen y'a ye sisan dɛ. Et enfin, ce dimanche 7 septembre 2025, aux environs de 15 heures, un détachement FAMA a surpris les terroristes dans la zone située entre Goumera et Madina. Un échange de tirs s'en est suivi. Les terroristes, dans leur fuite, ont abandonné un véhicule, des vivres et autres matériels. Comme vous le voyez sur les images, des matériels abandonnés par les terroristes après un échange de tirs ce dimanche 7 septembre 2025. Voilà, maliyɛnw, aw bɛɛ lajɛlen ye kuma in mɛn sisan nɔ. Ne ma Kayi tɔgɔ mɛn yɔrɔ si yan ko u b'a, parce que Kasim Tarawele taara bila ka page sanfɛ ko Kayi sira, ko Kasim Tarawele y'a bila ka page sanfɛ ko Kayi sira. Ko contrairement aux informations qui circulent sur les réseaux sociaux, que la route de Kayes et de Diéma n'est pas occupée par les terros. Voilà, une colonne de véhicules de FAMA est déployée sur l'axe reliant Bamako-Kayes pour permettre aux compagnies de transport de mener bien à des, voilà, à la desserte. Que Dieu sauve notre pays. Voilà. Donc, et commentaire que nous venons de Kayes. Même aujourd'hui, nous avons fait demi-tour. Kayika doya seben ko Kassim Traoré ngalon tege. Donc, au kuma o de be ka kɛ réseau ka fan bɛɛ an bɛ sɔrɔsiw fo. Vraiment nin kɛra Ɲoro de dɛ. An ye mun ye? Ne ye Ɲoro tɔgɔ de mɛn, ne ma Kayi tɔgɔ mɛn o yɔrɔ si. Ne ma mɛn Mali ORTM na ko Kayi sira ka ko blocus bɔra la. U ka vidéoman de kɛlen bɛ ka bila Kayikaw aw kana bɔ dɛ. Ni Mali gouvernement ma fɔ k'a ka bɔ aw kana bɔ dɛ. Vidéoman minnu bɛ Bamakɔ kɔnɔ, olu ka information aw kana da u la dɛ. U kɛlen bɛ ka taa sɔrɔsi tenue don u la. Ah, e tɛ marifa ta sa ka taga sur le front. An kɔni bɛ armée fo. Ni an y'o de fɔ, an tɛ bɔ ka ko ni duman dumani fɔra, ni libarani fɔra, an bɛ bɔ k'o yira. Voilà, i ma sɔrɔsi tenue yɛrɛ ye ne la nisɔndiyali don parce que armée ye nin kɛ. C'est une bonne chose. Surtout Ɲoro du Sahel. Nin kɛra an ye mun mɛn ko Ɲoro, ko sɔrɔsiw taara Ɲoro yɔrɔ dɔw de kɛ, yɔrɔ dɔw. Toujours Mali ni Sénégal frontière o bɛ maa ninnu bolo. Mali ni Mauritanie frontière o contrôle o bɛ marifatigi ninnu de bolo, o ye tiɲɛ de ye. Mais armée baara daminɛ. An bɛ dugawu don armée ye. Mais a kana yɔrɔw libérer daw la ka mɔgɔw se sayaw ni fɛnw ma. A y'a kɔlɔsi Kassim Traoré la. Kassim Traoré ɲɔgɔn nkalontigɛla denbada Mali kɔnɔ. A y'a kɔlɔsi a la dɛ. Kassim Traoré de bɔra ko Haidara ye 10 millions di Mali sɔrɔsiw ma. A y'a émission kɛ, n y'a vidéo yira la, bɛɛ lajɛlen y'a mɛn. Kassim Traoré de bɔra ko Haidara 10 millions di Mali armée ma, ko bɛɛ ka wari di, k'a sɔrɔ jago kɛra depuis 2019. A y'a kɔlɔsi Kassim Traoré la, nkalontigɛla de don. Kassim Traoré kɛlen bɛ ka bila, u bɛ ka taga bila de ko blocus tɛ Kayi sira la. Kayikaw aw kana bɔ tant que Mali gouvernement ma, tant que Mali armée m'a fɔ ko sira labilara, aw kana bɔ dɛ. N b'o fɔ aw ɲɛna dɛ. O ne ka conseil ka fɔ a ɲɛna. Voilà, parce que propagandiste de don. Hali ne bɛ ka kuma aw fɛ yɔrɔ min na bi, Segu sira o tigɛlen don. Ça c'est une réalité. An b'o bɔ k'o yira maliyɛn den bɛɛ la. Nin ye Segu sira de dɛ, nin kɛra bi de dɛ. An ka jɛ ka lajɛ. Segu sira man ɲi bi, Segu sira man ɲi bi. Aw minnu bɛ ka na Segu, a y'a kɔlɔsi. A y'a kɔlɔsi dɛ. U ye mobili dɔw jeni yɛrɛ Segu sira la. Bon donc an yɛrɛ kɛ, an ta kɛra kunnaja ye sisan sisan, u kun bɛna anw minɛ yɛrɛ de parce que laissez-passer b'an ka mobili la quoi. I m'a ye, mɔgɔw ye conseil d'aw ma k'an kɔni ta ko n'u y'a minɛ ko solution t'a la. Bon aw minnu bɛ ka na Segu, a ye solution bɛɛ kɛ, a ka segin urgent na ou bien a bɛ se ka autorité informer. Segu sira man ɲi. A y'a kɔlɔsi dɛ. Transition vidéoman bɛ bɔ ka kuma fɔ n'aw m'a sɛbɛn ne ye, ni Mali gouvernement kɛ ni ko sira labilara, tiɲɛ na ne bɛ da o la. Mais vidéoman minnu bɛ Bamakɔ kɔnɔ, a y'a kɔlɔsi u la. U ye nkalon nɔrɔ Farabugukaw la tan de. Farabugukaw ko k'u tɛ yafa u ma. O nkalontigɛla den kelenw de sigilen Bamakɔ kɔnɔ. U bɛ ka nkalon tigɛ ko Kayi sira ko blocus tɛ yen. A y'a fɔ journaliste Kassim Traoré na k'a yɛrɛ ka mobili ta ka taa Kayi. A y'a fɔ Kassim Traoré na, an ɲɛ b'u la dɛ. U bɛ nkalon tigɛ daminɛ tuguni. Ni mun kɔni kɛra, an bɛ bɔ k'o fɔ. Ni Mali armée y'a libéré, an b'a fɔ ko bravo à l'armée. Mais frappe mun kɛra, an ye mun mɛn pour le moment, an ma Kayi tɔgɔ mɛn, an ye Ɲoro du Sahel de mɛn. Ne ye mun mɛn dɛ? Ne ye information, ne taara armée ka page sanfɛ, ne ma mɛn ko blocus bɔra Kayi. A bɛɛ sɛbɛnnen filɛ, mun bɛ yen, ne y'a prévu de yira u la. A y'a kɔlɔsi u la dɛ. O ye ne ka conseil ye. Segu sira kɔni tigɛlen don toujours, an y'o mɛn. Mɔgɔ ninnu bɛ fan bɛɛ di. Nin ye baara min ye, hali armée ko k'a bɛ ninnu kɛlɛ, a bɛ temps ta. Ce n'est pas facile. An ye temps d'u ma, o cayara kojugu, mais an bɛ armée fo quoi. Du courage. Surtout colonel Djendjere. Voilà, je m'excuse là, comme colonel, voilà, le colonel, colonel, vraiment, il est très bon. En bas, bravo, vraiment. Bon, à toi, il y a colonel Fendo, quoi, ou il y a trop fort. Ko Fendo, colonel, et, ou il y a trop ah, bravo. Donc, Mali, une information de Kumbambulu, ka fɔ bɛɛ lajɛlen na. U bɛ Mali ni Côte d'Ivoire frontière la toujours. Zego a yɔrɔ fanfɛla la, ka taa Sikaso, u camanba bɛ yen. Awa hali bi an ye information dɔ sɔrɔ Kidali ko kan, mais sini an b'o vidéo kɛ. Donc o yɔrɔ de don ka fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna. An bɛ dugawu kɛ hali bi Ala ka Mali basigi. N b'a fɔ sɔrɔsiw ɲɛna, vraiment aw ye nin mun kɛ, n b'aw fo. N tɛ se ka kuma wɛrɛ, nin tɛ kɛ sisan wɛrɛ, nin ye ka bɔ dɔrɔn ka armée fo dɔrɔn a banna. Ala ka baara tɔ ɲa aw k'an bɛn. Malien minnu bɛ Faransi, Italie, Espagne, Angleterre, Amérique, Canada ka wari ci nɔgɔya la, a bɛ Sendwave application télécharger. N'a Sendwave application télécharger, a bɛ ne Sekou Tounkara ka code promo don. N'a ye ne ka code promo don dɔrɔn, a b'a sɛbɛn o kɔnɔ ko urgent dɔrɔn, 10 euros bɛ na, o y'a yɛrɛ tɛ. O kɔfɛ a b'a ka banque information bɛ don. N'a ka banque information bɛ don, aw somɔgɔw bɛ Mali la, Sénégal, Côte d'Ivoire, Cameroun, aw b'olu ka Orange numéro don. N'aw ka Orange numéro don, a bɛ sɔrɔ ka fɛnkɛ. N'aw ka Orange numéro don, n'a wari ci, a b'a sɔrɔ Orange Money la sur place. Wari cigo fɔlɔ, aw tɛ dɔrɔmɛ kelen sara. Wari cigo filanan, sabanan, bada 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 bada, 1 euro 97, 2 euro 200 dɔrɔn. Donc Sendwave photo filɛ nin ye. N'a ne ka code promo don dɔrɔn, a bɛ Sendwave don dɔrɔn, a b'a a bɛ Sendwave application, ne ka code promo tɔgɔ de ko urgent. N'aw don dɔrɔn, 10 euros y'aw ta. Aw k'an bɛn, ciao ciao.